Maa min bɛ yen, i bɛ diɲɛ kɛ, diɲɛ nafolo, n m'a f'i k'i da ka sunɔgɔ, n m'a f'i ka ban ka baara kɛ, mɛ maa maa bi dɔ kɛ, i b'a dɔn fana k'a fɔ n'i ye Ala wele, Ala b'i jaabi, Ala b'i sɔn k'i sɔn. N'i ye nin kɛ, i bɛ diɲɛ nafolo sɔrɔ, se ka foyi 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 t'a la fo n'i ma se k'a kɛ. Ale tɔn bɛ jumɛn ka suratu Yusufu kɛcogo ale kɛ waati? An bɛ suratu Yusufu, an bɛ a daminɛ ni kalan ka taa se a laban ma. Kuma dɔ la, o bɛ mɔgɔw lafiya. O de ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A bɛ daminɛ min na, o de ye alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna, نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين، إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين، fo ka taa se suratu Yusufu laban ma, n'a b'a f'i ye ko bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqawmin yu'minuna. N balimakɛ, n balimamuso, n'i ye sɛbɛnnikɛla ɲuman sɔrɔ, nin ye hakika ye, nin ye tiɲɛ ye kɛcogoya dɔrɔn. I b'i jija ka suratu Yusufu sɛbɛn nin cogoya in na siɲɛ 7 k'a dafa. N'i y'a sɛbɛn siɲɛ 7 k'a dafa, mɛ kɛdon min ka ɲi a na kojugu, a bɛ se ka kɛ waati bɛɛ, mɛ n'i sera ka tarata sɔrɔ walima dumasi don, nin don fila in ka ɲi a na kosɛbɛ. Ɔ, n'i sera ka sɛbɛnnikɛlaw sɔrɔ fana, komi suratu Yusufu a bɛ dɔɔnin bɔ, n'i sera ka sɛbɛnnikɛla sɔrɔ, a sera k'a bɛɛ kɛ o tile kelen kɔnɔ. N'i ye sɛbɛnnikɛla cɛw ta k'o dumuni dɔrɔn, a bɛ se. O tuma, ni nasi banna, o b'a sɔrɔ i ye jiri dɔ ɲini ka bila, u b'a fɔ jiri ma ko balenbo furabulu. I b'a kɛnɛ kɛnɛ ɲini, o de ka ɲi. I b'a don kolon kɔnɔ, i b'a foroki. N'i y'a foroki f'a bɛɛ donna ɲɔgɔn na, i bɛ sɔrɔ ka tasaba dɔ ɲini, tasaba min ni musow delila ka fini nɔgɔ ko a la, walima tasaba min ni musow delila ka minɛn nɔgɔ ko a tasa la, o de kanunen don. N'i ye fɛ, a tɔgɔ ye di, balenbo furabulu forokilen k'o kɔnɔ, i bɛ sɔrɔ ka ji k'a kan. I bɛ ji dɔ kɛ balenbo furabulu forokilen kan. E yɛrɛ min ta ye baara ye, n'i bɛ fɛ k'a k'i yɛrɛ, i bɛ to ka a furabulu cɔngɔlen ten, i b'a cɔngɔ ji la, i b'a a tereke n'i tɛgɛ ye, i b'a fɔ i bɛ fini tereke cogo min, f'a ka taa kanga. N'a kangara, i b'i ka bidon ɲɛnama dɔ ɲini walima siyo datugulama dɔ, i bɛ jiri ni a ji yɛlɛma a kan. I bɛ sɔrɔ ka suratu Yusufu siɲɛ 7 nasi kɛ nin kan. Ɔ, o de b'i bali, jiri min b'a la, o de b'i bali. I b'a ye an ka karamɔgɔ caman bɛ k'a fɔ n'i ye suratu Yusufu baara, hali n'a sɔrɔ baga bɛ k'i ma, hali n'a sɔrɔ don dɔ la su i bɛ bɔ dɔrɔn, i bɛ ɲinɛ ka carte d'identité kɔ, fanga b'i minɛ, hali n'a kɛra su kelen, i bɛ t'o kɛ polisiso la walima gendarmerie la. Ɔ, nin jiri in de bɛ o bali. Ɔ, n'a fɔra dɔnnibaaw bɛ o yɔrɔ faamu kosɛbɛ. O tuma, su o su, e min kɛ, i bɛ nin dɔɔnin soli, i b'a kɛ ji kan yɔrɔ sanuma, a kana kɛ ɲɛgɛn ye, a kana ko ni sabali ka d'a ka kuranɛ nasi jɛlen don. I bɛ dɔ min, yanni i k'a min, i b'i ka mɔgɔ jira Ala la. Ala, ni maa min nin nasi in kɔ, ne karisa min ye karisa den ye, Ala, n b'a ɲini fɛ, ɲini fɛnw ni kɔsɔn fɛnw, fɛn o fɛn bɛ yen n'i bɛ se k'o dun i ni daliba masa cɛ, i b'a dun i ni Ala cɛ, k'a fɔ diɲɛ hɛrɛ, diɲɛ sɔrɔ, diɲɛ garisɛgɛ, diɲɛ nafolo, a bɛ bɔ i ni sira o sira fɛ, Ala k'a d'i ma, a hɛrɛ mana, a barika mana, a si ma. O tuma, n'i ye nin dugawu kɛ, n'i tilala, i bɛ dɔ min, i bɛ nasi in tɔ kɛ k'i fari bɛɛ ko. I b'a kɛ ten don o don fo su 41. Mɛ i ye muso ye k'i to a koli la, jate ɲaamina min bi e bali ka seli, o tuma e b'a jɔ. N'i sanuyara waati min, i y'a bila yɔrɔ min, i b'a kɔntine fo ka taa ban. Ɔ, n'a tile 41 dafara, tile 41 kɔfɛ, ni se min kɛr'i ye, i b'o kɛ hidiya k'o di Ala ma. N'i ye nin kɛ, Ala bɛ sɔn. I tɛ sa fiyewu ka don dugumakolo jukɔrɔ fo Ala ka don dɔ tile walima a su walima a kalo walima a san k'a nafolotigiya kalifa i la, ni Ala ni Ala kira sɔnna. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a kɛ nafa ye, k'a kɛ barika ye, k'a kɛ hɔrɔma ye, k'a kɛ ka bɛɛ nafa nafa cogo la min ka di bɛɛ lajɛlen ye.